Amafu akadana la ni aka donki waru wati sele biye trata ye septembre kalo kle muga samba fla ni mkwan fla nyafo janunu nabulu charli minke je dongodo o dana mi nabu dala anka amafo alisa o bara mu nabu ke alisa akatanu oluye bi kibora konna la iba yanka bakurbo la jamana nyema no ye olu colonel Assimi Goita ale yere koni tara kata barake yoro kulubo kari no oye nafulu tiglamo oluga keleche ukasu kata kulubo kari amina ndamaga okumala kaforoka ibai kafo mali yere koni ye jien keleya tomba kase ka dama kasi sebe mindo ni metalike kanyeshi franchika walema mali konna la ayira kafo nazara jamono oluka deme mindu ba do nyoma yali obina sansoro aywa farafina jamana nunu kawa kaforoka jekulu mimbe no ni olu yere to mouvement yere wolo debu sur les remparts olu ga lañine ka wulika joke yasa jien keleya tomba olu ka keleche mumbia ka beno olu ka tagali amina dado olu fenela kaforoka ameta farafina fon nazara jamana ka wala wala likon nala amaufu kukura anyafo mali jamana nyema Assimi Goita atara kata minye aywa sorla simunu be no oluka bara benebe na folokota roma ni abefu mako duanye oluka somi no ojora kasika okolobo kari ni abefu uka bara ke yorokurama bay ka fo ni kenen yere koninga akera ka beni septembre kalo kleta ani kono do samba fla ani muga ani fla ni kenen yere koninga maba chama yere kumbe katase jamana premier ministre okumbe kenen ka fo katase ministre to yere konin bela jelema aywa miye kuluguru malaboro nyama no ye gouverneur de ale fenere ko ni kumbe kenenga kasuma miye lasigido nye munumbe mali re ko ni konna na olu chama re ko ni kumbe kenenga baye mali fasare ko ni odale re ko ni ko fe miye jamana nyema ye atara ni kata flari kato obla mi yoro de koro yoro mi ni ore ko ni kilimeta shiblaye kanyeshi miye finitigila ka muno luka bara benebe sororema aya yasa kaseka tasiblake oluye o bara nunu re ko ni bela jelere koni kalin kofe jamana nyema akoni ye minye kaseka de fesebendi aywa no ye duanyoma sebemi nabe talike seria sebena obea ida kafo munu ye barake kateme ni olu tayara bi olu do kumala fokata se kenenga mado fene kumbe alisa no lu be barala kaseka seria seben ka takadima ko folo numa ayira kafo ministre de kafo la no ye ministre sanuye ko niye ashien folo ye kamni 1960 de koni temelen kofe mali duanyo no oye nafolo finitigila ko ye olu ka se ka yoro basoro u yere togola ni be ina ko ni nyona shi aywa ayira la ka fotuguni ko niye ashien folo refene ye minye mali barake yoro bami ka se ka bo bamako re kono kata no ye aywa dugo re kono la muni bamako te kle ni fene ko kera o shien folo re koni nga ni fene bela jelen to melin ko fe ayira ka fo ko ni bararo en kono la no ye doyen ko nyemo re na le inspecteur général Amadou Konaté ale koni ayira ka fo ni bararo en kono bararo bachama koni olu na seka olu da la kono ni bet melin ko fe minye ka seka ta riba mu tike yasa bara be seka dam le son ni kono président yo barake ale refene kele fe minye ministre mi ka bara de koni benime soro ko re koni fene ma fokata se douanyo yere ka directeur généralement ñu bela jele ko be kene ka ye président ka fo ka wali nyumando ay bara ba mi ke no be talike olu ka yoro injoli la mi meti jo milari nani ana akunga fena kabola anyafo jamana nyemo olu koni ye demakasi sebendo jien kele atomba nyekoro mi me talike français wale minke mali kono ka jalakita kanyeshi anga mumi kala sababu bambachu ye wulika joke kanyeshi anga jamana ma ayira ka fo français koni ye no ye kuna foni ye kodi bambachu ma foka sase keleke minoma olu fene koni dira bambachu ma ni fole ni kera Abdoulaye Maïga fe no ye mali premier ministre kroy aywa ayira ka fo tuni ame wati mina ko danfara olu koni mo don français jamana do aleni Francis bi nyemo obodo oni nyonche no kera Abdoulaye Diop re ko nga kuma temela ka bo yintuguni ayira ka fo Francis re ko ba re jelaki bi wole chamana mi nare yoke mali jamana de ka anyafo adobe talike ka kuna funi yini ka to di bamatu re ko ni fenema ani anka sanfesira olu sosoli mi kera Francis aleni affinity la ko fe o kama mali ko ni damakasi sebendo mi me talike kanyeshi Francis re ko ni ma ngabi ame wati mina alisa jabi ko ni masoro kuma ina ore kama yini ni kera Francis nazara jamana do ko fene be wulika jola ka fara français reka ayira ka fo oluka wulika
jɔ min bɛna kɛ o de bɛna san sɔrɔ farafina jamana ninnu kan hakilina jiginna ni kɔni i bɛna ye k'a fɔ ka bɛn ni uti kalo tile 16 ye i b'a ye Mali ɲɛmɔgɔw kɔni ye damakasi sɛbɛn yɛrɛ kɔni don min bɛ tali kɛ ka bɛn ni Faransi ka wale u y'a laɲini ka se ka sigi balilen mun kɔnɔna la seereya min ani misali min bɛ olu bolo olu bɛ sɔrɔ ka t'o da kɛnɛ kan ka se ka tiɲɛ yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na. Kabola min ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ni u nakun yɛrɛ ye ka basigi k'o nati Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ i b'a ye olu yɛrɛ kɔni bɛ wale min na nɔ o ye jɛkulu dɔw bɛ ka se ka olu kamana gan o kama olu y'a laɲini waati tɛmɛnlenw na ka taa bataki d'u ma bataki min kɔnɔna la u b'a ɲini u fɛ yanni n'o ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali don cɛ n'o ye 22 septembre ye u ka se ka u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ cogoya min na nka an bɛ waati min na jaabi kɔni ma sɔrɔ la o ko la o kama u y'a laɲini k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ min ye taama ye taama min kɔnɔna la u b'u ka dusumakasi yira ni laɲini min b'u la n'o bɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ yan nɔ olu bɛ se ka taa cogoya min na nka a yira k'a fɔ ko bagabagali o kɔni taara ka se ka jɛkulu ninnu kɔni sɛgɛrɛ min ye ka bɛn n'u ka wulikajɔ min n'a laɲini m'u bolo ka se k'a kɛ walasa u bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na nka kunnafoniw fana y'a yira k'a fɔ ko yanni an ka se nin taama ninnu kɔni ma ko siga yɛrɛ kɔni kelen b'a la Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya min n'a ka kan ka fêter n'a bɛ bɛn n'o o ye 22 septembre yɛrɛ ma ayiwa nin don siga kelen b'a la k'a fɔ min ye fanga sina min bɛ Côte d'Ivoire Guillaume Soro ka a yɛrɛ kan ka ye nin kɛnɛ in kan. Ka bɔ yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabon jamana kan maa min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ Gueye Nzumba Ndama n'a ale yɛrɛ tun ye u ka wasabolo ɲɛmaa kɔrɔ ye bi a kɔni yira k'a fɔ ko a taara taama la taama min n'a kɛra Congo jamana kan nka i b'a ye a bɔtɔ la a ka taama la Congo ni n'o ye Gabon yɛrɛ kɔni donda olu ni ɲɔgɔn cɛ dugu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Kabala siga kɔni kɛra maa kofɔlen na ye a ka mobili kɔnɔ u taara ka taa lajɛ valise 4 o de kɔni bɛ mobili yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa valise ninnu kɔni dayɛlɛnnen u taara sɔrɔ fɛn fɛn ye sefa wari miliyari 1 o de kɔni sɔrɔla saki ninnu kɔnɔ maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bolo o kama fanga tigilamɔgɔw n'o ye Gabontaw ye olu kɔni ye a minɛ ka se ka bila bɛrɛ la cogoya min na kiiri tigilamɔgɔw olu bɛ se k'u ka baara kɛ don n'a nataw la ka se ka tiɲɛ k'o yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na. Ka bɔ yen an bɛ taa Guinée tuguni Guinée jamana ɲɛmaa a ka taama senfɛ min ye ka taa ka finitigiw olu lajɛ u bɛ baara min na jamana kɔnɔna la ayiwa o senfɛ a ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ kunkanko kibaruya kɔni bɛɛ lajɛlen na nka a y'a yira fɔlɔ min ye olu ka jamana bɛ wale o wale kɛ ayiwa olu b'u jɔ a kokɔrɔ n'u ye min kɛ u b'u jɔ o kokɔrɔ u bɛ sɔn a ma k'a fɔ olu de ye nin kɛ ayiwa olu b'o kɛ ka tɛmɛ o kan i b'a ye u ka kɛlɛcɛw fana bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ yan nɔ diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu ka hukumu kɔnɔna la ayiwa u kɔni bɛ kɛlɛ la Mali finitigiw yɛrɛ fɛnɛ kɛlɛfɛ min ye ka se ka basigi k'o nati Mali kɔnɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ o baara min n'o bɛ ka kɛ olu ka finitigi fɛ u k'u jija o baara ninnu na min ye Mali yɛrɛ ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali ma ayiwa bi ko tɛ olu ni Mali kɔni ye jamana kelen ye waati tɛmɛnlenw na jamana ninnu ɲɛmaa fɔlɔ y'a laɲini jamana ninnu ka fara ɲɔgɔn kan sira caman yɛrɛ kɔni fɛ bi ni Ala ye garisɛgɛ don olu ma olu ka se k'o baara kɛ foyi t'a to olu b'o kɛ k'u tɔ to o kama wulikajɔ min kelen b'u ka finitigiw fɛ Mali la nɔ a b'a ɲini u fɛ se b'u ye u ka se ka olu kɛ yaasa basigi ni bɛn ni kelenya o bɛ se ka nati cogoya min na Mali jamana yɛrɛ kɔni kan. Ka bɔ yen nɔ an bɛ taa n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ kɔnɔna la min ye nanzara jamanaw ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na olu ka laɲini ye ka se ka u sago k'olu kɛ diɲɛ jamana tɔw la ayiwa ka se ka u ka fangaw yira diɲɛ jamana tɔw bɛɛ la e ko nin to o ko ninnu bantɔla ye wa min ye waati min na n'an b'o la ka tali kɛ 77e session na ni a bɛ fɔ lajɛba ma lajɛ min ni jamana minnu kelen bɛ ka u tɛgɛ nɔ bila diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ kɔni sɛbɛnna olu walima a gouvernement ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɛgɛn sɔrɔ kɛnɛ in kan yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ i b'a ye o kumaɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye jamana ba 2 ye ni sigi kun kelen bɛ ka olu yɛrɛ makɔnɔ dɔ bɛ tali kɛ Chine na fo ka taa se Russie jamana ma a yira k'a fɔ ninnu ɲɛmaa ninnu kɔni si tɛ nin kɛnɛ kelen in kan nka bari i bɛna ye kuma wɛrɛ kɔni fɔra ye min bɛ tali kɛ n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ ɲɛmaa min bɛ ni a bɛ fɔ ale ma Antonio Guterres ale kɔni ye kuma min ta n'o ye ka Mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka bɛn ni kɛlɛcɛ 49 min n'olu yera an fɛ yan nɔ Mali la nɔ ayiwa o kuma in kɔni lagosili caman kɔni kɛra ka bɛn ni nin ko kɛwale in ye ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ale fɛnɛ kɔni bɛna kuma ta don n'a nataw la nka siga kɔni kɛlen b'a la a bɛ n'i da don gɛlɛya min b'a ka jamana ale ni Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka bɛn ni kɛlɛcɛ 46 in olu yɛrɛ kɔni ka ko kibaruyaw ye. Ni fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na an b'a fɔ tuguɲɔgɔn ko min n'a b'o kɛla ni anw ye a ka se ka olu jidi ja ninnu k'u cari diɲɛ ma ka se ka kunnafoni sɔrɔ n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.